octobre kalo tile 15 san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale sele Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. An ka jamana ɲamakura n'o ye Bandaw ye ale ye tile 3 de di an ka jamana ma walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka u ka dusumakasa ni ka o kɛ cogoya min na o baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tali kɛ bi alamisa octobre kalo tile 15 san 2020 ni waleya ninnu yɛrɛ taara kun min na sa bingani wale de taara k'an ka wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ araba tɛmɛnen na octobre kalo tile 13 san 2020 k'u to u dagayɔrɔ yɛrɛ la sa n'o kɛra sokura ale bɛ bankasi bɛ an ka jamana o cɛmancɛ bolo o fɛ sa maa caman o bɔnɛna ani na fo ka taa se duguden gansan maaw ma an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɔnɛna u ni na ala ka badabada dali nɔgɔya u ye maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu jogina ala ka nɔgɔya kɛ u bɛɛ lajɛlen ye. Comité syndical la Gabriel Touré ma olu y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna heure 72 de kɛ baarabila ni ka o kɛ o baarabila yɛrɛ bɛ tali kɛ tɛnɛ octobre kalo tile 19 san 2020 nata in na sa ka taga a kuncɛ araba octobre kalo tile 22 san 2020 ko ni u ka waleya minnu bɛ yen nɔ n'u ye a laɲini n'olu ma sabati o waleya yɛrɛ bɛ tali kɛ tomi 13 o de kan. Karogɛlɛn diinɛ tigilama minnu bɛ yen nɔ n'u ye bingani wale ta k'an ka wolomasiri tabaw ka u sɛgɛrɛ fo a dɔw yɛrɛ kɛra u ye mugujugu da u ɲɛsira la o mugujugu min yɛrɛ sa n'u ka bolimafɛn nana yɛlɛ a kan ni ka a pɛrɛn n'u ye a kɛra octobre kalo tile 13 san 2020 a kɛra parikukaw olu fɛ yen nɔ sa an ka wolomasiri tabaw u ye karogɛlɛn diinɛ tigilama 13 bɔɲɔngo ni ka o de bɔnɛ ani na k'u ka bolimafɛn 2 ko o jeni ani u bololaminan caman ni ka olu ko o tiɲɛ a yirala k'a fɔ ko nin karogɛlɛn diinɛ tigilama olu de fana kɛra sababu ye tuguni ni ka bolimafɛn dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ maaw ta ka taga n'u ye u dagayɔrɔ la u ye bingani wale ta ka o bolimafɛn in fana ni ka a sɛgɛrɛ a kɔnɔna la sa u ye maa 12 bɔɲɔngo ni ka a bɔnɛ ani na maa 23 olu sɛbɛkɔrɔ jogina an ka ba finitigilakaw sa ani MINUSMA ma u ye maa joginen ninnu ta ni ka taga n'u ye teliyala lapitaniso la. Administrateur civil maaw ka taa se ministère de l'administration territoriale maaw ma olu fana bɛna baarabila kɛ baarabila min ni a bɛ tali kɛ heure 360 o bɔɲɔngo la n'o bɛ bɛn tile 15 o masa ni u ka waleyaw n'olu ma la sabati o baarabila bɛna tali kɛ tɛnɛ octobre kalo tile 19 san 2020 ka taa kuncɛ juma novembre kalo tile 6 san 2020 nata in na ko ni u ka laɲiniw ni olu ma sabati ka kɛ ni bi u bɔra ni ka taa boulevard de l'indépendance la ka t'u ka dusumakasa ni ka o yira ko ka u ka maa minnu n'olu bɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw bolo ko ka olu bila u b'u bolo a bɛ kalo 1 bɔɲɔngo bɔ bi o maa dɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ sa u ka préfet min bɛ yen nɔ n'o bɛ Gurumara Rusa ale tɔgɔ ye Idrissa Sanogo u ka sous-préfet min bɛ yen nɔ n'o bɛ Farakɔ yɛrɛ ale bɛ Segu lamini na sa ni ale ye Ali Sise ko ka u ka maaw ni ka u bila. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ sa u ka fanga sinamatɔn maa min bɛ yen nɔ sa ale ye furumuso ni o ye Aja Alimatu Dayilɛna Jalo ye ale ko k'ale bɛna bɔ bi alamisa octobre kalo tile 15 san 2020 kɔnakirikaw fɛ yen nɔ sa a bɛna faraɲɔgɔnkan belebele kɛ faraɲɔgɔnkan min yɛrɛ sa ni a bɛna kɛ kɔnakiri dugu o kɔnɔna la ka kɛ ni o faraɲɔgɔnkan ye sa u ka parti politique maa minnu bɛ yen nɔ olu caman de ye nin faraɲɔgɔnkan belebele ni ka a boloda. Fransikaw ka dugu caman bɛ yen nɔ min ni a bɛ tali kɛ métropole ka taa se Lille, Grenoble ani Toulousekaw olu bɛna sokɔnɔ datuguli kɛ sokɔnɔ datuguli min ni a bɛ tali kɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati ka taa kuncɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 o wagati la sa a baara bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ sibiri nata in na u ka jamana ɲɛma ni o ye Emmanuel Macron a ye nin waleya in ta kunun sufɛ nin waleya in yɛrɛ ta kun ye fɛn min sa o de ye ka dankari coronavirus ale bana la.
ayiwa sa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne be dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na halisa aw timinandiya an lajɛli la aw ka to ka an ka video aimer ni ka partager k'aw abonner an ka page Facebook ani an ka page YouTube kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ